filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn i n'a fɔ an y'a fɔ an ɲɛna cogo min na halisa an bɛ san bi su in na babu an bɛna sigi k'an to san yan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kabini dɔgɔkun kelen an ye laseliw kɛ an yɛrɛ nana kɛnɛ kan min ye kɛnɛ min sigilen don office de moyen banni tɔgɔ la yaasa ka se ka sɛnɛ kɔkɔrɔmadoli baaraw k'olu sigi sen kan salon ko min kɛra segukaw fɛ yen o ɲɔgɔnko don ɲinan nka ɲinan gɛrɛ kɛra sɛnɛkɛlaw la kosɛbɛ u yɛrɛ bɛ se cogo min na k'u miirina di baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min na tile fila hakili jagabaw kɔfɛ su in na an y'a kanu ka maa dɔw wele olu kana ka na hakililaw fɔ an ye maa fɔlɔ min na n'o bɛna masala o ye Amɛri Kamate Segu ofisiyeri o directeur ye ale ye filanan o ye Ali Pate Kebe ye n'Ala sɔnna ma ale ofisiyeri Mɔpti o ɲɛmaa ye assurancew tɔgɔla sa Ali Badara Fofana o fana bɛ yan AFG an b'a kun cɛ ni OMB yɛrɛ directeur ye n'o ye Isa Kante su in na an bɛ sangaw fɛ yen ka sangaw fo k'u waleɲuman dɔn bi tile kɔnɔna na koba minnu kɛra sa o ye k'a fɔ bankitigiw olu kɔni ye baarabila kɛ hali ni banki bɛɛ t'a la sa an y'a ye k'a fɔ banki caman kɔni olu ye yɔrɔ datugu BDM ale ni Bank of Africa olu kɔni ye baara kɛ station fana na min ye Oryx ye Shell ani Total olu ma baara kɛ n'o tɛ kɛnyɛrɛye ye tɔ minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen ka mɔgɔw ye baara kɛ maaw kun sirannen don tajiko la kosɛbɛ dugu kuma kelen min bɛ sen na kabini dɔgɔkun kelen fana n'o ye concertation ye an ye jaabi kunfɔlɔw ye a kɔni bakuruba mɔnna partout kɔni tiɲɛna u ka kɛnɛ ɲɛnamaba kun tɛ nin ye marabolo kɔnɔna na a n'an ka lasigidensow la sabula laɲini minnu kɛra n'a ka di i bɛ se k'a fɔ k'u bɛɛ ko ko ka partout ci sabula dɔw ko ko ka partout ci dɔw ko k'u kɛ fila ye dɔw ko k'aw sigi cogo kura sigi sen kan chef de file de l'opposition ko k'o bɔ yen bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra min kan o ye k'a fɔ partout ko ka u ci ka bɔ yen nka partout olu cili se tɛ ɲɛmaaw ye tancogo la sabula ni kɔni ko k'i bɛ démocratie jamana de la i bɛ parti politique i b'olu ye a kɔnɔ diyagoya la a sinsinnen don kan an ka sariya sunba ye o lakodɔn nka fɛɛrɛ jumɛn bɛ ɲɛmaaw bolo ani parti politique bɛ ka kule min na don nataw la an na se ka o dɔn sabula bɛɛ lajɛlen bɛ ka wulikajɔ kɛ i ka fɛɛrɛ la parti politique ko k'u y'u bolo ja ye bolo ja kɛra bolo yɛrɛ ye sisan a bɛna taa waleya cogo min ɲɛmaaw bolo an bɛna an sigi k'o lajɛ sabula nin lajɛ ninnu kɔfɛ minnu kɛlen filɛ nin ye bi an ka marabolo la an ka lasigidenso minnu bɛ yen n'o bɛ 49 bɔ olu jaabi minnu bɔra o fana bɛ taa Bamakɔ dɔgɔkun laban nata in na kalosa waati kalo tile 28 na 29 o bɛ taa kɛ jɛrɛ ye Bamakɔ a bɛ fɔ o ma ko phase nationale ka taa bɛn nɛgɛmɔ k'a lajɛ bɛn bɛna kɛ mun ka hakilimaya la ka se k'o sigi sen kan nka kɔni tigɛra da o da la partout b'u tobi ji la bi dɛ an ka tiɲɛ fɔ parce que laɲini ne ma dugu si ka laɲini lamɛn bi su in na ko min m'a fɔ ko ka partout ci a si kɔni tɛ min ko ka partout to yen a bɛɛ lajɛlen ko ka partout ci n'anw ye partout fana ci an bɔra démocratie fana kɔnɔ démocratie taabolo dɔ de don an yɛrɛ de jɛra n'a ye sariya sunba min b'an bolo n'o ye san 1992 ye o y'u lakodɔn ka yamaruya di k'a fɔ ko olu de bɛ fanga ta ka fanga ɲini min fana n'o ye sariya sunba min n'an y'o ta juillet kalo tile 22 ka bɛn ni san 2022 fana ye n'o o kalata kɛra n'o o sɛbɛnnaw bilara jamanakuntigi yɛrɛ fɛ k'a fɔ ko k'a sigi sen kan o fana y'o kuma kelen de ta a ma virgule bɔ a la a ma foyi bɔ a la ko partout de bɛ fanga ta olu de bɛ fanga mara wa olu jɔyɔrɔ bɛ sariya sunba kɔnɔ o kɔrɔ n'an k'an b'u ci an na segin an kɔ ka baara caman kɛ nka min bɛ sen na u yɛrɛ dama b'a dɔn min bɛ sen na n'Ala sɔnna a ma don nataw la fɛɛrɛ minnu tigɛlen don an na se ka olu faamuya an bɛ segin ka na san sabula n'i y'a mɛn ko i ɲɔgɔnna gɔngɔn duuru cɛ n dɔrɔn 2 ye dugu la n y'a sɔrɔ cɛ dɔ burankɛ la jeune diplômé sans emploi bɛ yen nka jeune diplômé sans manger o sɔrɔ man di dɛ kɔnɔbara lankolon tɛ se ka fosi kɛ directeur ni su ka bɔ Segu ka na fo centre ni Karante la e yɛrɛ ye to miɲanka ye dɛ ne ye to miɲanka ye an y'a mɛn k'i taara zole da ye n taara jatigiw lajɛ ka taa n ka yɔrɔ yɛrɛ lajɛ ayiwa o bɛ bolo min i ma segin n'aw ka fɛn in dɔ ye dɛ fulaw ka nɔnɔ ye n nana dɔ di fulaw ma i ye dɔ d'u ma o bɛ ju ye dɛ fulaw ye wulu ye cogo sugu la ko ɲɛna ko tulonkɛ don ayi fulaw yɛrɛ bɛ to k'a dɔ san bolo
o dun t'o fɔ anw ye. O ye dibidibila ko ye o tɛ fɔ jama bɛɛ ɲɛna dɛ. Ayiwa Ameri Kamate office de Segu o ɲɛmaa ye e ye tile 2 in baara min sigira office de moyen banni fɛ a kun cɛra kun cɛli in na maa bɛ se ka mun sɔrɔ a la n'o ye kalansen ye. Ayiwa k'a yɛrɛ fo. Diyara ye. K'i fo i bɛ baara min na i bɛ baara ba la maaw kunnafoni a ma nɔgɔn n'i ye maaw kunnafoni bamananw yɛrɛ ko ten kunnafoni o ye i y'u kunnafoni i bɛ baara ba la donc ka ɲɛsin bi kalan in ma an y'a daminɛ depuis kunun ka cɛ bi la i bɛ taa sɔrɔ kalan caman de sɔrɔla a kɔnɔ malo ani a tɔw ni ko malo parce que an b'o de hukumu kɔnɔ bi a n'a tɔw fɛn o fɛn bɛ sɛnɛkɛfɛnw ye olu bɛ se ka nafa las'an ma cogo min n'i ye a jateminɛ an tun b'o o kɛnɛ de kɔnɔ parce que n'an ko contractualisation a kun ye jumɛn ye sɛnɛkɛla ale ka a ka sɛnɛ nafa sɔrɔ jagokɛla ale ka jago nafa sɔrɔ mun b'o cɛmancɛ la n'o ye intermédiaire ye olu fana k'u ka nafa sɔrɔ ale minnu bɛ wari bɔ n'an ko olu ma banques n'an k'u ma assurance n'an k'u ma institution de microfinance parce que an b'olu bɛ jateminɛ banque misɛnninw ye olu fana k'u ka nafa sɔrɔ an tun b'o hukumu de kɔnɔ mais a tɛ se ka taa ɲɛfɔli kɔ an ye ɲɛfɔli kɛ hakili a ye ɲɔgɔn faamuya parce que faamuyala ye jumɛn ye baara n'i donna la i b'a a ɲɛɲini ka baara in dɔn n'i ye baara dɔn hakili la i b'i tɛmɛsira caman sɔrɔ a la donc an tun b'o o hukumu de kɔnɔ donc min ye baara ye a kuncɛ cogo ɲɛna bɛɛ y'a ta sɔrɔ a la donc ne yɛrɛ kɔni fɛ bi in na sɛnɛ kunfɛ ko tɛ donc sɛnɛ profession de don i n'a fɔ anw yɛrɛ bɛ n'i ye école karamɔgɔ ta a bɛ baara min a b'a nafa bɔ cogo min na n'i ye juge ta a bɛ baara min na a b'a nafa bɔ cogo min n'i ye commerçant ta a bɛ baara la a bɛ nafa bɔ cogo min sɛnɛkɛla kan ka kɛ ten donc an kan ka bɔ fɛn kɔnɔ an fakɔrɔw ye baara minnu kɛ an kan ka bɔ o kɔnɔ ka an ɲɛsin sɛnɛ yɛrɛ ma i n'a fɔ baara min ye profession ye baara min bɛ nafa lase anw ma ne yɛrɛ fɛ an y'o bɛɛ fɛsɛfɛsɛ bi mɔgɔw ye faamuyali k'a la ka ta sɛnɛkɛlaw la ka na bayɛlɛmakɛlaw la ka na minnu yɛrɛ bɛ anw dɛmɛ wari ta fan fɛ an ye nafa caman sɔrɔ a la bɛɛ y'i ta fɔ ne yɛrɛ fɛ an ye ɲɔgɔn faamuya. Mais min ye jɔrɔna ye nin ko in na o ye k'a fɔ sɛnɛkɛla minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ kan ka baara in kɛ a bɛ n'a fɔ minanko bɛ u la u ka jɔrɔna fanba o ye dɔw ka jɔrɔna fana fanba ye lakanako ye peut-être que ani ofisiri Mopti komi olu ka fan b'o kɔnɔna na kosɛbɛ a kɔni bɛ Segu fan caman na o jɔrɔna ninnu na est-ce que aw bɛna se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la parce que u y'a kuma fɔ ɲɔgɔnye kɛnɛ kan. Fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ a la mais fɛɛrɛ min don sisan fɛɛrɛw tɛ n'an ye lakana ta Segu lakanabaliya bɛ yen ne yɛrɛ ka ofisi kɔnɔ n'i ye ba tigɛ n'i taara fara kɔ i b'a daminɛ n y'a dɔn maa caman b'o kalama o kɔni kalan yɛrɛ tɛ ka kɛ yen kalan tɛ ka kɛ yen fɛn caman tɛ ka kɛ yen donc ofisi kɔnɔ tiɲɛ don u ye sɛnɛkɛla u b'olu gasi sigi maa ninnu u b'u gasi sigi donc o tɛ se sɛnɛkɛlaw ma o tɛ se an ka baarakɛlaw ma ala ko tiɲɛ o tɛ se olu ma mais gɛlɛya bɛ yen parce que ni lakanabaliya bɛ yen projet tɛ taa an dun tun bɛ ka projet dɔw labɛn pour que o ka se ka fara kɔ kɔlɔn k'o yɛlɛma k'o kɛ maîtrise ye o évaluation tun bɛ sen na o ma se ka kɛ o baara jɔra sira la o baara jɔra sira la Interfleuve an ka miliyari 78 miliyari masina fan fɛ o tun bɛ sen na an y'o jɔ parce que insécurité bɛ yen donc o baara ninnu bɛɛ an tɛ se k'a kɛ tant que ni sécurité ma na min ye minɛko ye tiɲɛna minɛko bɛ mɔgɔw la mais n y'a fɔ k'a d'a kan
n ko agriculture bɛ yɔrɔ min na sɛnɛ bɛ yɔrɔ min na kunfɛ ko tɛ donc baarakɛminɛ ko bɛ mɔgɔw la mais hali ni baarakɛminɛw sɔrɔla fɛn dɔw bɛ yen minnu bɛ kan ka se ka o accompagner dɔɔni hali ni baarakɛminɛw sɔrɔla f'olu ka sɔrɔ nɔgɔ an ye engrais ko kuma fɔ il faut que engrais ka se ka na ɔ maintenant an bɛ subvention kɔnɔ gɛlɛya bɛ yen o subvention in yala an bɛ to a la bude wa f'an ka fɛɛrɛ ɲini a la parce que bi bi in na n'i y'a jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ sɛnɛkɛla caman bɛ yen an yɛrɛ y'a ye sali kɔnɔ an ka bɔ a kɔnɔ o ka d'u ye mais an bɛ bɔ a kɔnɔ cogo di o ye gɛlɛya dɔ ye donc baara bɛ yen sɛnɛ bɛ yen sɛnɛkɛminɛ ko bɛ mɔgɔw la mais sɛnɛkɛminɛ ko minnu don an y'a bɛɛ fɔ ka walawala k'a bɛɛ fɛn. sisan ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'a faamuya office de moyen banni ale ye jɛɛrɛ kɛ ka aw wele ka na aw office yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ na kɛ mun ye ale ka ŋaniya in lawaleyali la. ne hakili la an bɛɛ bɛ ko kelen na lajɛ fɔlɔ kɛra segu an ye ɲɔgɔn faamuya contractualisation a tɛ se ka taa ni mɔgɔw ma sigi ka kuma fanba ye sɛnɛkɛlaw ye anw ye ladilikɛlaw ye office bɛ mɔgɔw ladi u kan ka sira min ta ne yɛrɛ fɛ o contractualisation n'a bɛ waleya a bɛ ka waleya ka ban a bɛ senna ka ban mais il faut que bɛɛ k'i ka rôle jouer i kan ka jɔ yɔrɔ min na bɛɛ ka jɔ i ka jɔyɔrɔ la pour que an ka se ka taa sira an ka se ka sira ɲuman ta mais fɛn min don baara min don baara ɲuman don an bɛɛ yɛrɛ jɛna ko baara ɲuman don an bɛɛ kan ka fɛɛrɛ kɛ pour que an ka se ka contractualisation an ka se ka waleya ka sira ɲuman ta ne yɛrɛ fɛ o de ka ɲi mais gɛlɛya b'a la gɛlɛya mun don olu tɛ anw sanfɛ an bɛ se ka gɛlɛya ta ka bɔ yen n'an ye ɲɔgɔn faamuya n t'a dɔn ni i ka kuma jaabi ou bien n'a jɛgɛlen don dɔɔni. a tilennen don parce que min ye gɛlɛya ko ye a bɛ se ka kɛ fana bi sɛnɛkɛlaw u nisɔndiyara u ye kibaruya caman mɛn. tiɲɛ don. fournisseurs olu ye ŋaniya caman ta yaasa nin ka se ka sigi sen kan ka ɲɛ a ka se k'a fɔ ko segu kɔfɛ san waleya min nana sigi mɔgɔw sera k'u bolo don a la mun kan ka kɛ bi parce que a kuma caman de fɔra a tɔ y'a lawaleyali de ye. ayiwa ne yɛrɛ kɔni fɛ a foyi tɛ taa musaka kɔ. aw kɔni kuma o don dɛ. a tɛ taa musaka kɔ donc an bɛ fɛɛrɛ de kɛ musaka a bɛ fɔ mise en relation o bɛ fɔ bamanankan na cogo min na n t'o dɔn dɛ an ye bɔ o ye maintenant mise en relation o ɲuman bɛ se ka kɛ cogo min ka maaw n'u bolo don ɲɔgɔn bolo ka o voilà wari bɛ mun bolo ni wari bɛ bolo ni sɛnɛkɛlaw bolo don ɲɔgɔn bolo o bɛ kɛ cogo min o bɛ kɛ cogo min n'o a sera k'o waleya ko ɲuman ne fɛ ni gɛlɛya bɛ wuli o bɛ taa danaya de kɔ o tɛ taa danaya kɔ o de don a bɛ taa danaya dɔrɔn don maintenant il faut que an ka se k'o kɛ pour que ka se ka gɛlɛya ninnu bɛɛ wuli ka bɔ ne ye sɛnɛkɛla ye wari bɛ bolo ne mago bɛ ka wari la n kan ka mun kɛ pour que ka se k'e ka danaya sɔrɔ ni ne ye ka danaya sɔrɔ hali ni miliyɔn hakɛ min b'i bolo i b'a ja parce que i b'a dɔn n bɛna sɔrɔ. nka yalima sɛnɛkɛla minnu ye layidu ta bi u ye taari hakɛ minnu fɔ e yɛrɛ bolo u bɛ se k'a baara ni minɛn dɔrɔn u bɛ se k'a kɛ o bɛ se k'a kɛ problème foyi t'a la kɛnɛw bɛ yen mali kɔnɔ kɛnɛ ko tɛ problème ye kɛnɛ bɛ yen kɛnɛ bɛ yen sɛnɛkɛyɔrɔw bɛ yen sɛnɛkɛminɛnw ka di mɔgɔw ma dɔrɔn u ka baara kɛ n'o tɛ a lawaleyali o tɛ problème ye. u bɛ se k'a kɛ. u bɛ se k'a kɛ ne yɛrɛ kɔni fɛ u bɛ se k'a kɛ problème foyi t'a la. ayiwa an b'a dɔn fana k'a fɔ nin ko sugu tɛ taa jamana ɲɛmaaw kɔ tiɲɛ yɛrɛ aw bɛ jamana ɲɛmaaw jɔyɔrɔ fa a ko la minisiri fana ka mɔgɔ nana kɛnɛ kan mun bɛ se ka kɛ pour que ka se k'a sinsin ka ɲɛ a ka mɛn sen a ka walankata fana. ne yɛrɛ fɛ sigi ka kuma an ye min ɲɔgɔnna kɛ bi a kana dɔn dɔrɔn moyen banni ye an bilasira segu ta kɛra an bɛ san yan bi u y'an bilasira an man kan ka dan sira la n t'a dɔn n'i y'a faamu an man kan ka dan sira la an kan k'a lajɛ
min kɛra o tɛmɛna majɛ jumɛn b'a la an k'o lakile maintenant office bɛɛ bɛ se ka an ye kuma min fɔ yan office bɛɛ bɛ se ka lawaleya mais n'an jɛna an bɛ se ko la donc ne yɛrɛ kɔni fɛ baara ɲuman don maintenant an ka fara ɲɔgɔn kan baara min kɛra an k'a lajɛ jumɛn y'a jɛ pour que an ka se ka taa ɲɛ n'o sera ka kɛ officiers bɛɛ don officiers yɛrɛ dɔrɔn tɛ n'an ye agriculture sen don a la an k'a lajɛ baara min kɛra majɛ jumɛn b'a la n'an sera k'o sɔrɔ n b'a dɔn majɛ dɔw b'a la parce que mais an bɛ sira ɲuman kan majɛ dɔ b'a la mais an bɛ sira ɲuman kan sira ɲuman min dirala an na an ka se ka taa b'o fɛ. fana ɲɛmaa b'an bolo an ka kuma di ale ma. ok ne bɛ min fɔ ka n ka kuma kun cɛ sɛnɛ n'an bɛ mali kɔnɔ yan mali jɔsenba dɔ don an man kan ka tulon k'a la maintenant faamaw k'a lajɛ u ka sɛnɛ don ba la tiɲɛ don u y'a don ba la mais jusqu'à présent ne ɲɛ b'a la financement ko parce que an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na ni dunkafa sabatira jamana in a bɛ basigi an y'a jateminɛ san tɛmɛnenw na hali salon gɛlɛya mun kɛra inondation mun kɛra an y'a dɔn k'a fɔ jamana faamaw y'an caman dɛmɛ caman kɛra mais o inondation o ye fiɲɛ min bila an ka baara la ne yɛrɛ fɛ o baara ninnu u ka fɛɛrɛ kɛ an ka se k'olu baara ninnu lakile o ye jumɛn ye mɔpti filɛ san filɛ segu filɛ ji taara n'an ka digiw caman ye mais bi bi in na an bɛ ka wari de ɲini pour que ka se ka digi ninnu u segin u nɔ na pour que sɛnɛ ka se ka kɛ ko ɲuman mais bi bi in na gɛlɛya bɛ yen an b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ faso kan wari tɛ yen mais tant que n'olu digiw ninnu ani o ouvrage ninnu n'olu ma se ka segin u nɔ na sɛnɛ bɛ gɛlɛya. o bɛ gɛlɛya. donc ka ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka se ka o digi ninnu nafolo don n'i y'a jateminɛ a bɛ taa miliyari kungo don n'o tɛ anw yɛrɛ segukaw fɛ yen ne yɛrɛ ka office la a dɔgɔmani ye 150 000 n'o a dɔgɔmani min tiɲɛna n'a kan ka dilan a dɔgɔmani y'o ye mais n b'a dɔn tɔw fɛ yen olu ta ka ca n'o ye ka ɲini faamaw fɛ u k'an dɛmɛ an ka se ka nin ko in an ka se k'a labɛn pour que sɛnɛ ka kɛ ni dunkafa bɛ jamana kɔnɔ mankan tɛ voilà donc mais n'i y'a ye ni fana bɛ dumuni i ka sɔrɔ kɛ k'a labɔ kɔfɛ o ka kɛ ka sɔrɔ i ka dunkafa y'i bɔ n'o tɛ n'i b'a bɛɛ dun su kelen n y'a dɔn kɔni dɔ tɛ taa kɔfɛ foyi tɛ taa kɔfɛ n ka kuma laban ye min ye vraiment sɛnɛ bi bi in na kɔfɛ ko tɛ ani sɔrɔdasiw ka baara bɛɛ kelen ne yɛrɛ fɛ ani sɔrɔdasiw ka baara bɛɛ kelen n'i ko k'i ka taa kisɛ ci ni fɛn t'i kɔnɔ kuma dɔ la ni marifaci bɛ bɔ voilà donc ka ɲini o fɛ an ka se k'o labɛnw kɛ pour que ɲinɛ campagne ka diya. an b'i fo k'a fɔ an filɛbagaw n'a lamɛnbagaw ɲɛna sa ko nin tun ye an ka su in na maa fɔlɔ ye n'o ye Amɛri Kamate ofiseri ale ka bɔ segukaw fɛ yen ale de ye o directeur ba ye an b'a fo sɔɔni sisan min ye Mɔpti directeur ye n'o ye ofiseri Mɔpti ye Ali Pate Kɛbɛ an bɛna ale bisimila yaasa ka se ka ale fana ɲininka hakilinaw la hakilina minnu bɛ a la ka kɛ ni yan ɲɔgɔn ye n'o ye san ɲɔgɔn ye baara ninnu kɛra cogo min na ani hakilinaba minnu bɛ a yɛrɛ la ka se k'a ka baarakɛyɔrɔ fana k'o fana dɔn kosɛbɛ yaasa an bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na a kow bɛɛ lajɛlen na min ye tile 2 in kɔnɔna na ye sɛnɛkɛlaw tun bɛ yan min ye bayɛlɛmalikɛlaw tun bɛ yan ka taa fara ofisi ni fournisseurs bɛɛ lajɛlen olu fana tun bɛ yan directeur Inisu Traoré an b'a fɛ k'a dɔn fɔlɔ ofisiri Mɔpti mun don a bɛ baara kɛ yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛnw na ka se ka mɔgɔw la faamuya o kan fɔlɔ yanni an ka na san kɔnɔna na. D'accord, merci. N b'i fo. O diyara n ye. N bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ fɔ. N bɛ hakɛto ɲini bɛɛ fɛ parce que bamanankan na. I na dɔ fɔ bi. N bɛna dɔ fɔ mais. Sinon bɔgɔ bɛ yɛlɛ i la dɛ. Bon a tɛ sɔn.
raison. Maintenant, Officerie Mopti et Tchakedae, gouvernement est là pour que Malo Sene, Yirwa Mopti région. Donc, Officerie Mopti, la Sena depuis 1972. Donc, ce moment, il faut une opération Rimopti. Donc, il y a une Officerie Mopti. Zone de couverture est Mopti Cercle, Djenne Cercle, Tenengo Cercle, et Yuaro. Donc, Mopti région. Exactement, zone inondée. Bibi n'a pas bien Mopti région parce que découpage qui era. Donc, zone Mopti région et zone inondée. Cercle n'a pas de Mopti région. Donc, Bibi n'a pas bien Mopti région. Donc, officerie zone intervention oye ni cercle nani de. Sans on a besoin de malo joliso. Ni sans jaraola. Ni sans jarona. Bon, on a prévision parce que ni officerie Mopti on a potentiel yere. Kene hake mbe. Oye hectare ba biduru ani keme woro nyona. Mais bina aménagement sur yoro minu dilana. Ngam saka Sénégal. Voilà, oye hectare ba bis saba ani shigi. 38 000 hectares. Au hectare, au bisaban chegi konana, bisaban nani oye submersion contrôlée. Hectare ba nani oye maîtrise totale. Donc ni infrastructure ou à jour, c'est-à-dire comme il y a fait au Corolla depuis 72 donc bibina anga objectif ou nanye plan de campagne ke ambe ton keme ani biworo ba keme ani biworo ambo de segre anga objectif ou de 160 000 hectares ou de anga objectif anga plan de campagne kono non donc 100 ambo de segre maintenant ça dépend des conditions bichokomi asoro choko fana parce que aya faut tout de suite la inondation qui era salon chenige fambe fe awa directeur anya e ka fo ni asan fly office de moyen bani anabe nyugon soro direct me salon segu ina fana ala ya ngarsigaro kana san baraw kunchera la ni minye yalama nya sira ka sigi senga sene ka kokoromado ka senegalaw demeni nogoy ku demeni musaka u dɛmɛ fana min ye u bɛ se cogo min na ka minɛnw sɔrɔ ka baara kɛ ka ɲɛ dɔ ka fara u yɛrɛ ka sɔrɔ ta kan an'u ka u bɛ malo minnu kɛ ka to ka dɔ fara o hakɛw kan yalama a bɛ se ka kɛ ɲɛ ɲuman ye taabolo ɲuman ye sɛnɛ nasira la kuma tɛ malo ko ma wa. Ni taabolo in je crois que an bɛ office moyen bani directeur fo parce que ale ye nin hakilina in sɔrɔ depuis salon a baara ninnu bɛ sen na je dois dire que e y'a fɔ cogo min nin taabolo in wajibi de don. Forcément faut que ta au tableau de fait bibi ambe yoromina sira wreten parce que ce n'est fait office risegu directeur ya tout de suite là il faut que anga bo anga que chogo koroka ka tableau were ta agriculture de subsistance ni il faut que anga bola kedro ki ka du balo ka bola ça fa ka yi nafa voilà Séné mouillé, Séné avait fort souvent Babou Bafoko, la terre ne ment pas. La terre ne ment pas au provereta là. Ni ma moyen doit là. La terre va mentir. Séné bête. Mais ni moyen doit là ni moyen doit là. Pas na faille. Tu n'as pas envie il n'y était bon. Donc Séné ma wobe moyen de là. Bibina anga tikelo moyen bas touye. Moyen bateau et c'est pourquoi il faut que l'agriculture contractuelle c'est-à-dire qu'un yere ou ani chaîne de valeur maillon be voilà quand on demain beka intérêt de ni sénégalais sénégalais ka soro transformateur avec produit soro ka produit transformé transporteur de fin soro pour que ka fin transforme ainsi de suite beka intérêt de balle. Donc il faut que moyen ka dola moyen nous fana il y a des structures minum be seka moyen nous dit banquier ou une structure de financière nous be seka moyen dit nous fana ka intérêt bala donc forcément agriculture contractuelle faut te be intérêt de sera là donc agriculture contractuelle il faut ka ta autre parce que c'est la vérité
il faut aller vers ça. C'est pourquoi souvent il y a le gouvernement avec ali privé ou contrat ou signé privé donc dans le cadre du partenariat public-privé privé ou yorobe duma ou barake pour que ce n'est que sabati en fin d'autres anga tabolo coron o seka en ballon o seka jamana nafa abuna mun fere sigi senga au officiel ya saka anga momunu me ni sebuye u ta malo ta fo Chine u ta Thailand u ta fo dien fa on fait kana no uye ya no ga to ke u kana una ka je ka baraka abuna na saka mun sigi senga fɛn min kan ka sigi senga ne yɛrɛ ka hakilina na parce que n'i y'a ye bi bina depuis kunu je crois que an ka karamɔgɔ minnu ye intervention kɛ u ye kuma dɔw fɔ ko n'i bɛ agriculture contractuelle kɛ ko fɛn fɔlɔ i bɛ min jateminɛ o ye marché ye o ye sugu ye donc pour que ka sugu jateminɛ pour savoir sugu mago bɛ min de la donc bi bina peut-être gouvernement a jɔyɔrɔ barika ka bɔ a la il faut aménager d'abord. Il faut maîtriser l'eau. C'est-à-dire il faut que anga seka ji soro ka ji matra ka sai sene min be ke anga seka sene ke chogo mi kadan am seka ji la don en sagoma ka ji la bo en sagol ka nga sene ke sans problème. Donc no kera o la baga sangalo tan flyde o de don saison contre saison c'est même mieux. No kera iba soro chikela am seka besoin n'a fora ni qualité ou bien ni hake c'est ka programmer a ñam bina fo bi dogo ka mo be Gambia kala usrana de Sénégal usrana de Sénégal ko te soro ko te ne alors que ni aménagement tout bien ka fin be maîtriser o te na ke gelay donc a fin folo o aménagement no ka investissement ke ka aménagement no soro office du moyen bani office segu office mopti ni yalla je anga kene Pambaye maîtrise submersion contrôlée. Ante ji maîtriser en sagola. Donc quand kena nunu yelema ko ke maîtrise totale. Am se ka anga seneke chogo min kada i be fen do chogo min kadi ainsi de au sein fait rendement beigné. Donc ni min la na effet FC ko soro. Après ça anya fo il faut que moyen ko soro. Moyen nunu abse ka soro à travers l'agriculture contractuelle. Mogo ben opérateur économique ben minum ka bara fana ni sinembe ni bara non ni transporteur route ba tro c'est des transformeurs minum be balaye structure ben no minum ni silembe financement don la donc ni num be ñogon soro encadrement technique ani ONG ou ambe ben pour que ou demain ka fin nous formaliser ka ke fin ye danaya min kon parce que souvent ne bem saldi officerie mopti zone kono unité transformation no usine fla bien nobi no et planète distribution ani société production et de transformation du riz dans le lac Debo usine fla ou bien agriculture contractuelle ni ubake on est mais fin min don on va pas dire que c'est voilà on ne va pas dire que ce n'est pas formel usine cikelaw cɛ bon kuma caman bɛ bɔ a fɛn ninnu na parce que mankan bɛ kɛ souvent parce que maa tɛ min bɛ se k'i jɔ a ko kɔkɔrɔ k'a fɔ ko ale y'a seere tout à fait ni nin kɛra dans un cadre formel a kɛ fɛn bɛɛ b'a dɔn surtout assurance ko min dɔnna sen na ne yɛrɛ kun yɛrɛ ko assurance ye mobili dɔrɔn de jaa dugukolo yɛrɛ b'a la i y'a ye dɛ n'an bɔra an bɛna gɛrɛ fo fana na o effectivement donc assurance ko min dɔnna je crois que n'o kɛra kuma misɛmani minnu bɛ cikɛlaw ni transformateur ninnu cɛ a bɛ dɔgɔya parce que assurance filɛ nin ye c'est pour garantir les choses n'o garantie bɛ yen nɔ je crois que siranya minnu bɛ chez les uns et les autres la dɔ bɛ bɔ a la donc n'o kɛra an structure technique fana an bɛ yen nɔ pour garantir en tout cas pour ka seereya pour que a fɔra bi a fɔra ko ni fɛn fɛn bɛ kɛ u ka structure technique labɔ a kalama ka maire ainsi de suite o bɛ kɛ sababu ye ka danaya caman fana ka nataba de b'a to an t'aw wele koyi an b'a fɔ ko n'aw nana n'aw sen donna an ka sɔrɔ bɛ dɔgɔya wa a ko ka misɛn tubabukan ka ca papier ta yɔrɔ ka ca gouvernement b'an sara pour ça on est là pour appuyer pour directeur an jaa de tu jɔ fanga ye minɛ non je crois que bi bi na an bɛ yɔrɔ min na bi n'i ye office ninnu ka zone lajɛ coopérative ninnu ani u ka coordination c'est des gens u b'a dɔn office bɛ baara kɛ cogo min siranya fosi tɛ yen nɔ an ni olu an b'an sigi de ka kuma
fɛn fɛn ɲɛsinnen bɛ ka jamana in nata an b'o de la. Ayiwa an da donna kuma dɔ la ni Segu ye a ɲɔgɔnna b'e fɛ yen o ye lakanabaliya ye i y'a fɔ ko aw ka dugukolo min kan ka sɛnɛ kan ka k'a la taari hakɛ ka ca yalama basigibaliya in bɛ se k'a to aw ka baara kɛ wa directeur? Effectivement insécurité in a bɛ yen mais an b'a fɔ ma bi bi in na kɔni ko insécurité résiduelle. Très souvent ani an ka gouverneur ani il y a une commission sécurité an bɛ sigi ka kuma u bɛ information d'an ma nin bɛ nin cogo la nin bɛ nin cogo la a b'a hakili to nin yɔrɔ in na a b'a hakili to nin yɔrɔ in na information d'an ma an ka an taabolo kan surtout sur le plan sécuritaire. Insécurité in a bɛ yen nɔ mais n bɛ fɛn kelen min fɔ je pense que en officier Mopti nous pensons que an bɛ se ka contribuer ka dɔ bɔ ni insécurité in na. Pourquoi? Cogo di? Ni an ka yɔrɔ ninnu labɛnna denmisɛnnin caman minnu bɛ enrôler nin baara ninnu kan u tɛ taa yen parce que u bɛ baara sɔrɔ aménagement ninnu kɔnɔ u hakili tɛ taa ka taa marifa ta ka i tɔ ɲɔgɔn faga ou bien ka tɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ. Donc je pense que an officier an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni aménagement kɛra ka yɔrɔw labɛn a bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ bɔ insécurité in na parce que tout simplement denmisɛnnin caman tɛna u ɲɛsin o fɛn ninnu ma u bɛna u ɲɛsin sɛnɛ ma ka sɔrɔ sabati u ka denbaya u ka du kɔnɔ. Je pense que nous pouvons contribuer à ramener la paix et la sécurité dans nos régions. Ayiwa san baara banna e yɛrɛ bolo ɲinan ni salon ta mun bɛ se ka kɛ pour que baara in ka se ka lawaleya parce que ɲinan ale ni salon ta danfara kɛra min ye maaw sɔrɔla ɲinan kɛnɛ kan minnu ye ŋaniya jira k'a fɔ k'u bɛ se ka ko dɔw kɛ. Je crois que baara in on doit continuer. Salon c'était phase pilote ka fɛnw jateminɛ kunu ni bi an y'a ye e y'a fɔ cogo min commande dɔw fɔra dɔw ko k'u bɛ se ka nin kɛ. Je crois qu'il faut sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ko k'u tɛ se ka dɔ kɛ. Il faut que nin ka généraliser. U yɛrɛ siranna. Exactement. Moyen banni dɔrɔn tɛ yɔrɔ bɛɛ pour que an bɛɛ ka parce que an nana participer ni atelier c'est pour voir pour mieux comprendre pour que nin fɛn ninnu a ka se ka dupliquer an fana ka yɔrɔ la a ka se ka kɛ an fana ka yɔrɔ la parce que ne y'a fɔ depuis ne ka kuma daminɛ na fɛn tɛ se ka taa nin kɔ. Aujourd'hui on ne peut pas aller sans l'agriculture contractuelle parce que financement wɛrɛ tɛ yen nɔ c'est-à-dire an ye financement sugu dɔw bɛ yen nɔ u bɛ na u bɛ se ka yɔrɔ dɔw labɛn mais limite b'a la mais entre nous ni ne y'i financer an y'an bolo di ɲɔgɔn ma ka i ka baara in kɛ. Je suis là, je suis transformateur, je suis et puis mi demain parce que ntato i ka yɔrɔ ka tiɲɛ kan sigilen to parce que ne ka nafolo de don a la. Donc an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ a la pour que a ka se ka sabati. Financiers fana n'u y'u ka nafolo don a la, ils seront toujours prêts à aider ni fɛn dɔ y'a jɛ ka an dɛmɛ pour que a ka se ka donc nin fɛn in wajibi de don il faut que on parte vers ça fo ka taa o sira de fɛ o de bɛ laban fɛn sira wɛrɛ tɛ yen nɔ ni si c'est pas ça. Ayiwa kumakuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ? Donc kuma min bɛ ne fɛ pour que ka ne ka kumaw kuncɛ o ye jama ka faamuya k'a fɔ ko bi bi in na an y'a fɔ cogo min an ka taabolo kɔrɔ ninnu tɛ se ka laban ça c'est un. Deuxièmement, exactement. Deuxièmement, il faut que jamana ka hakili to sɛnɛ la à l'agriculture. D'abord loi caman sariya caman taara a dɔw tɛ ka waleya sur le terrain. Peut-être tout simplement gafe dɔw kan ka bɔ min b'a yira k'a fɔ ko a kan ka kɛ nin cogo la a kan ka kɛ nin cogo la n'o tɛ agriculture contractuelle a fɛn nin bɛɛ bɛ an ka loi d'orientation agricole kɔnɔ mais peut-être fɛn dɔw de ma taa décret dɔw de ma taa min b'a fɔ ka se ka lawaleya sur le terrain donc o fɛn ninnu n'u sera ka sabati ça peut amener à faire bouger ka ligne ka dɔ fara ligne kan. Deuxièmement il faut que cikɛlaw fana k'a faamuya k'a fɔ ko sɛnɛ tɛ kɔfɛ fɛn ye. Sɛnɛ c'est comme ani baara tɔw ani profession tɔw bɛɛ ye kelen ye. Bɛ se k'i ka nafa sɔrɔ sɛnɛ kan ka tɛmɛ fɛn caman kan plus que nous autres fonctionnaires ou autres beaucoup d'autres professions. Sɛnɛ nafa sɔrɔ ka ca ni nin bɛɛ ye mais fɛn dɔ de b'a la il faut que investissement ka k'a la il faut que k'i ɲɛsin i ka baara ma avec sérieux. Donc n'i y'o kɛ je crois que a tɔnɔ i b'a sɔrɔ
Donc c'est pour dire que bibina ambe romina bi agriculture contractuelle ça ka poko ci ke lawni ni shan ni be numa nyogo ne pour que ka sene sankorota avec l'appui de l'état no gouvernement ka deme ni partenaire be je crois que anga sene c'est ka bonno la tant que on va pas vers ça ayiwa an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn merci sisan an bɛna na se assurance ma min ye Alu Badara Fofana ye ale an n'ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ AFG assurance yaasa ka se ka faamuyali kɛ ko in na parce que min ye sɛnɛ yɛrɛ kuntalajan ye sɛnɛ nafama ye min bɛ se k'a to kosɛbɛ jamanadenw olu bɛ se cogo min na ka se ka nafa sɔrɔ a la fo maa fana ka sɔrɔ minnu bɛ bi n'olu bɛna na dɛmɛ sira wɛrɛw fɛ sira wɛrɛ minnu na dugukoloko kumaw bɛ a la tiɲɛniw bɛ se ka kɛ a la sɔrɔw yɛrɛ olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan fana ka se ka kɛ ka nafa ɲɛ o ka se ka kɛ sigi sen kelen kan o b'a yira sa k'a fɔ ko min ye assurance ye olu fana sen bɛ don nin ko in na yaasa an ka se ka ɲɔgɔn faamuya Fofana i ni su tile fila in i bɛ san yan ne yɛrɛ y'i ɲininka bi sa n ko mankaw fana sen bɛ an b'aw dɔn an ka duw n'an ka mobiliw n'an ka bolimafɛnw fɛnkow de la o siga t'a la ni i ye mobili boli dɔɔni polisikɛ bɛ file fiyɛ ko ko assurance t'a la dɛ i tɛ se ka taa ani n'i bɛ fɛ ka taa dugu la i bɛ taa fɛn ninnu ta i bɛ assurance kɛ nka sɛnɛkɛlaw fana cɛla yan a fɔ ne dɔ ɲɛfɔ an ka faamuya dɛ fo fana kɛ ni Ala sɔnna c'est vrai aw ni su i yɛrɛ bɛ fo i ka communiqué o la i bɛ fo kosɛbɛ i lamɛnnen don Mali fan caman na o ye dugawu kɛ hali bi Ala ka a barika amina yarabi Ala ka yiriwa di amina yarabi assurance c'est vrai i y'a fɔ bi ko yali sɛnɛkɛlaw fana ka assurance bɛ yen oui bon n'i ye caman ɲininka u b'a fɔ assurance dannen don mobili de ma o yɛrɛ mobili assurance fana parce que État b'a wajibiya nka an b'a ta sinon n'a dan ni État ma wajibiya an t'a ta dɛ a tɛ ta ni polisiw de m'an fɛ an tɛ taa falen voilà an b'an den ka tɛmɛ tuma bɛɛ effectivement ne ye AFG baarakɛla kɔni ka lasigi de ye AFG assurance jusqu'au 9 mai 2024 Atlantic Assurance kun don donc tɔgɔ yɛlɛmana ka kɛ AFG assurance o kɛra ka pour que an ka cakɛda minnu bɛ dugu tɔw la i n'a fɔ Benin, Côte d'Ivoire, Togo, Madagascar, Comores, Cameroun, Côte d'Ivoire également. Donc, c'est pour que a bɛɛ tɔgɔ ye kelen bi i mana voyager ka taa dugu o dugu la n'i y'a ye ko AFG assurance AFG banque a bɛɛ ye kelen ye donc o hukumu kɔnɔna la Mali la yan an y'a essayer ka accès kosɛbɛ vers la digitalisation ka ko bɛɛ bila bɔlɔlɔ sira fɛ donc n'i b'o kɛ i bɛ se ka fɛn caman kɛ yɔrɔ jan fɛ ka sɔrɔ i ma bouger donc o la an ye produit dɔw an ye fɛn caman développer an ye agrément ɲini pour que ka assurance agricole kɛ ani Mali la ni compagnie d'assurance ye kɔnɔntɔn de don Mali la jɔnjɔn filanan bɛ AFG assurance bɔ depuis 2022 donc n'i ye compagnie d'assurance ye i tɛ se ka assurance agricole kɛ ten ayi parce que sariya bon dɔw bɛ yen nɔ a bɛ min d'i ma ko i ka mɔgɔw bololafɛn matarafa n'o ye mobili so an bɛ mun dɔn habituellement donc n'i bɛ fɛ ka tɛmɛ olu kan i bɛ taa agrément wɛrɛ ɲini pour k'o kɛ donc depuis 2021 agrément an y'a ɲini sariya bon fɛ pour que ka assurance agricole kɛ donc depuis 2021 an y'a essayé a pénétration man nɔgɔn ni fɛn min lakodɔnnen tɛ ni mɔgɔ caman t'a kɛ ka ca Ala fɛ i bɛ effort caman fournir pour que ka a cari yɔrɔ jan donc o de hukumu kɔnɔna la à travers l'office du moyen bani an ye pilote dɔ kɛ salon a ɲɛna kosɛbɛ mɔgɔ caman y'a mɛn donc an ye assurance agricole kɛ ale kun dabɔlen don jumɛn kan sɛnɛkɛla ni tiɲɛni donna a kun a ka rendement ni o jiginna ka se fo fɛn dɔ yɔrɔ dɔ ma an b'a fɔ ko seuil de déclenchement n'a sera 30 ma assurance bɛ déclencher aw sen bɛ don a la an sen bɛ don a la n'an sen donna a la tiɲɛni kɔlɔlɔ min mana se sɛnɛkɛla ma ko tiɲɛni nana donc an bɛ na ka compensation kɛ tiɲɛni na pour que samiya nata ou bien a ka se ka
i jɔ n'a yɛrɛ ka au moins ka engrais sɔrɔ ou bien ka semence ɲuman sɔrɔ donc o assurance bɛ yen nɔ pour que a y'o kɛ Djibo taara n'a minnu ye wa Djibo taara n'a minnu ye o kɛra mais o tɛ assurance agricole ye d'accord o kɔnɔna fɛnɛ assurance agriculture contractuelle kɔnɔna la assurance jɔyɔrɔba bɛ yen jɔyɔrɔba bɛ yen assurance agricole dɔrɔn kɔnɔna tɛ parce que n'i ye a ta chaîne de valeur mun don n'a faamuyara ni atelier ye je pense que caman y'a faamuya an bɛna baaraw continuer pour que hali bi faamuyali ka bonya kosɛbɛ et puis mɔgɔw ka waleya hali bi directeur da donna la a bɛ kɛ mais c'est pas formel mais n'a formalisera imagine ne bɛ n ka sɛnɛ kɛ hectare 10 bɛ n bolo n bɛ sɛnɛ kɛ tuma dɔ la ni n ye récolte kɛ a feereli ka gɛlɛn mais n ye mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min ko ale b'a bɛɛ san depuis ma récolte kɛ kelen o ye acheteur ye yan'a ka se feere yɔrɔ ma i bɛ taa sɔrɔ yanni ni ne yɛrɛ ka wari don dugukolo la i bɛ taa sɔrɔ ne bɛ taa juru ta banque la pour que ka n lakana n ka se ka sɛnɛ kɛ ka sɛnɛ ka semence san ka engrais san o ye filanan ye sabanan n'i y'a jateminɛ ni n taara semence san ka engrais sɔrɔ n bɛ tracteur ou bien pulvérisateur mago bɛ jɔ olu fana pour que n ka se ka agriculture moderne kɛ o juru bɛ sɔrɔ min banque la n'o fana kɛra pour que ka nin bɛɛ hakili sigi assurance de bɛ na n'o ye n taara équipement agricole san n'a tiɲɛna n'a sonyɛna n'a sera assurance bɛ yen an b'o fɔ ma assurance des équipements agricoles filanan sɛnɛkɛla n'o sɔrɔla pour que ka ci kɛ denbaya kan ka hakili sigi ni denbaya hakili sigilen n'i bɔra so ka denbaya hakili sigilen to kɛnɛya bɛ yen i bɛ se ka ci kɛ ɲuman kɛ ni kɛnɛya b'i yɛrɛ bolo ci bɛ ɲɛ donc assurance santé bɛ na don o la c'est vrai an b'o ni fɛn caman bɛ yen mais an fɛnɛ bara assurance dɔ bɛ yen nɔ an bɛ ka essayer ka révolutionner à partir de 2000 francs par mois par personne maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka assurance sɔrɔ sɛnɛkɛla bolo 400 kalo o kalo pour une prise en charge à 100%, kɛmɛ sɔrɔ o kɛmɛ sɔrɔ assurance bɛ jɔ ni 100 ye furakɛli an ka dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ an ka cakɛdaw la i n'a fɔ an b'a fɔ olu wele ko CESCOM donc o ye assurance maladie ye ni sɛnɛkɛla ko kɔlɔlɔ nana i n'a fɔ salon an y'a ye cogo min na kɔlɔlɔ ye sɛnɛkɛla caman sɔrɔ san mara b'a la Mali fan bɛɛ kɔlɔlɔ nana donc pour que ko kɔlɔlɔ fana kunbɛn assurance agricole bɛ na kɔlɔlɔ kunbɛn o yɔrɔ de la fo ka taa se ni suman tigɛra ko suman ɲɛna a tigɛra ka taa bila magasin kɔnɔ an b'a fɔ o ma ko assurance stock de récolte assurance bɛ jɔ ni nin bɛɛ ye ayiwa kɛnɛ kan yan an y'a ye aw ye kuma ta a ye ɲɛfɔli kɛ jɔrɔna minnu bɛ sɛnɛkɛlaw la aw sera ka mun de fɔ u ye pour que u ka se ka don nin ko in na recommandation kɔnɔ an ye caman fɔ an y'a essayer ka mɔgɔw lafaamuya fɛnɛ ka dɔn u ka dɔn k'a fɔ assurance nafa ye min ye assurance généralement a bɛ kɛ a bɛ jɔ mun b'a jɔ i bɛ taa sɔrɔ an bɛ taa subvention de ɲini ka assurance prime financer ou bien ka dɔ bɔ sɛnɛkɛla ka prime na mais i b'a ye k'a fɔ ni o subvention ninnu tɛ yen don min na assurance bɛ jɔ o jɔli parce que sɛnɛkɛla y'a nafa ye mais a ma wari a tɛ fɛ ka wari don a la bilen pour que a nafa sɔrɔ o dun mɔgɔ man ka banque ɲɛ k'o ka cilen don bi wagati yɛlɛma min bɛ yen nɔ bɛɛ b'a dɔn a kɔlɔlɔ ka bon mɔgɔ t'a la kuma dɔn donc je pense que caman ye faamuyali kɛ u ka recommandation kɔrɔlenw fɛnɛ kɔnɔ a b'a kɔnɔ ni ala sɔnna layidu bɛ yen nɔ pour que an ka se ka taa ɲɛfɛ assurance agricole kɔnɔ inchallah ayiwa office de moyen bani kɔni ye nin jɛra in sigi jɛra in kɛnɛ ka yɛrɛ ye mɔgɔw lamɛn a ye hakilina jumɛn d'i ma sɛnɛkɛlaw ani maa minnu bɛ sɛnɛ kɔkɔrɔma don an ka jamana kɔnɔ a ye hakilina caman di an ma bi parce que jɛra in yɛrɛ ni i y'a jateminɛ a fanba yɛrɛ fɔlɔ o ye le fait que acteur bɛɛ bɛ yen nɔ mise en relation bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ hakilina dɔ b'e la mais i t'a dɔn i b'a kɛ cogo min na du fait que an bɛɛ nana an bɛ échanger a bɛ na hakilina wɛrɛw ye a bɛ na ni perspective wɛrɛw ye o de la n ko baara bɛ continuer la ka taa o yɔrɔ la OMB bɛ fɔ kosɛbɛ à travers son directeur Issa Kanté ka wuli k'i cɛsiri ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ dɔw tɛ sɔn k'u lasɔn pour que an ka sigi ka kuma ka solution ɲini a la a ma nɔgɔn
ni i sera k'o kɛ ko belebele don an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka ta fanga di an ma je pense que hali bi office tɔw n'a sera ka implant ka ɲɔgɔnna kɛ olu yɔrɔ la a bɛ ɲɛ kosɛbɛ ni ala sɔnna ayiwa i ye san baara ye i ye san sɛnɛkɛlaw ye i ye san fɛnw ye i yɛrɛ bɛ hakilina jumɛn belebeleba jumɛn sɔrɔ a la ani kumakuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ ayiwa san potentiel bɛ yen potentiel bɛ yen directeur da dɔ la directeur office juri Mopti a ko gabiyaka ɲinina sɛnɛkɛlaw ko tɛ gabiyaka kɛ ko k'olu tɛ se k'o sɔrɔ dɛ a tɛ sɔrɔ ka da kun jumɛn kan peut-être modernité ko b'a la équipement ko b'a la donc ni assurance bɛ ka hakilisigi kɛ ko banque fana bɛ se ka juru don a doncogo la ko ka processus nɔgɔya sɛnɛkɛla ye parce que a gɛlɛyama yɔrɔ o yɔrɔ dɔ fana mais ni agriculture contractuelle bɛ yen nɔ a ka ca ala fɛ mɔgɔ si tɛ siran bilen ka baara kɛ ni sɛnɛkɛla ye parce que a y'a fɔ tuguni ko sɛnɛkɛla de généralement sɛnɛkɛla b'a kɛ sɛnɛkɛla tɛ kɔfɛ mɔgɔ ye kɔfɛ mɔgɔ tɛ olu de bɛ dun ka fa sabati olu de bɛ dun ka fa sabati c'est la première chaîne de valeur pratiquement au Mali n'i y'a jateminɛ ko 70% k'u b'o de ta PIB la n'o tɛ fitinin ye donc an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman da an'u ma ala ka ta fanga di an'u ma ayiwa inchallah an b'i fo i fo fana sisan sa an bɛna na se maa min ye hakilina in yɛrɛ sɔrɔ n'o ye ka na an sigi kɛnɛ in kan yan kuma tɛ ka se ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan su in daminɛ an y'a fɔ aw ɲɛna Ameri Kamate an n'ale ye ɲɔgɔn sɔrɔ ale ye ofisiri Segu o ɲɛmaa ye ale ye directeur ye min ye Pate Kebe ye ale ye ofisiri Mopti ɲɛmaa ye fo fana ale ye agence AFG maaw ka maa bilalen ka na kɛnɛ kan min ye kɛnɛ yɛrɛ sigiba hakilina sɔrɔla maa min fɛ sa n'o ye Isa Kante office de moyen bani a directeur ye ale ye an kɔni bɛna na kuma di ale ma cogo min o ni tɔw ta tɛna kɛ kelen sabula hakilina bɔra ale yɔrɔ min y'a to ni hakilina in nana ani ale yɛrɛ b'a dɔn fɛɛrɛ minnu sigilen don yaasa ka se ka lawaleya Isa kuma b'i bolo i ni su Kasim ani su i ka lamɛnbaga bɛɛ de su bɛɛ lajɛlen tulo b'i la garijɛgɛ fɔlɔ ye kɛnɛ ala kɛ kɛnɛya di bɛɛ lajɛlen ma amina yarabi ala ye su d'a ma an b'a ɲini ala fɛ ala kɛ dugu ɲuman jɛ amina yarabi i y'a fɔ cogo min na an ye kɛnɛ min sigi kunun ni bi a ye tali kɛ salon ta la an y'a kɛ Segu minisiri tun b'a kɛnɛ kan parce que an b'a jateminɛ k'a fɔ u bɛ kuma dɔ fɔ ko ɲɛtaga tɛ gansan ye fatanya tɛ dakan ye ko fɛn min ɲɔgɔn tɛ o cɛsiri ye an ko an bɛ yɔrɔ min na bi a ka kan an k'an cɛsiri an ka kan yɛrɛ ye an ka se k'an ka dun ka fa sabati État ye fɛn caman kɛ Mali sɛnɛ hukumu kɔnɔna la depuis 60 la fo sisan office 10 ni agence office 8 ani agence 2 de bɛ Mali kɔnɔ mais office fɔlɔ kɛra office du Niger ye ale créera nin y'a san 92 ye o bɔlen officeri Mopti ni officeri Segu sigira 72 la o bɔlen office caman nana sigi Selenge bɛ yen Bagineda bɛ yen Fagebini bɛ yen ani ODRS bɛ yen n'o ye adresse bɛ yen n'o ye Kita ye ani OHVN mais an y'a ye k'a fɔ musakaw de dora olu sigili la walasa an bɛ se ka dun ka fa sabati n'an nana office du moyen bani kɔnɔ ale de ye office laban ye min sigira sen kan san 2016 kɔnɔna la mais gouvernement ye miliyari 100 ni kɔ de ta ka CED talo ni CED jene kɛ a ye kɛnɛ min labɛn o ye tiɲɛ ye k'a fɔ a bɛ f'o ma maîtrise totale tɛ submersion contrôlée don hectare ba 50 sɛnɛkɛla min kan ka sigi a kɔnɔ a kan ka taa bɛn hectare sɛnɛkɛla ba 70 ma mais o hectare ba 50 ni ji min bɛ bɔ talo ka na gun jɛnɛ soyi la o bɛ ji min di o ji an ye gouvernement ye canal mun sigi ani a ye digue mun kɛ n'i y'a da ɲɔgɔn ma a bɛ taa kilomɛtiri 700 la yarɔ kɔni o tɛ mankan wari ye a ka office sigi sen kan walasa olu bɛ se ka kunnafoni di sɛnɛkɛlaw ma ani ka yɔrɔ mun dilanna k'olu labɛn wagati mais an b'a dɔn an y'a ye k'a fɔ mun y'an bila nin kɛnɛ kan mais o office ka ca mais hali bi dun ka fa gɛlɛya b'an ka jamana kɔnɔ an ko o ka gɛlɛn an bolo f'an ka wuli k'an cɛsiri sɛnɛkɛlaw mun b'u jɛ walasa a bɛ se ka ɲini ka d'u ma an ko an ka bɔ baloli sɛnɛ na an ka taa sɛnɛ kɛ k'an balo ka sugu sɔrɔ o tɛ se ka kɛ cogoya si la
kasi n'i y'a jateminɛ an ka malo caman bɛ bɔ kɔfɛ mais an ko o de kɛ an ka dabila caman kɛ bɔ a la malo min bɛ bɔ kɔfɛ i b'a sɔrɔ malo min yɛrɛ bɛ bɔ kɔfɛ ka na i b'a sɔrɔ malo yɛrɛ qualité lala don dɔw ko k'a bɛ san 5 bɔ dɔw k'a bɛ san 10 bɔ mais an ko yan'an ka wari ta ka taa di kɔfɛ n'a kɛra mɔgɔbatigi ye i bɛna wari de ta miliyari dama dama ka taa n'a ye kɔfɛ ka taa malo san i bɛ avion de ta ka taa ka transfert kɛ n'i ka wari ye ka taa banque la ka t'o kunbɛn Thaïlande ka taa kunbɛn Inde ka malo san ye ka don bateau kɔnɔ ka bateau sara ka bɔ ka na ni bateau ye La Guinée ka na n'a ye Sénégal ka camion ta ka t'olu ta ka tila ka na n'u ye i bɛ kalo 3 kalo 4 ko tɔrɔtɔrɔ la an ko yanni ka taa di Sénégal wɛrɛw ma kɔfɛ mun na i tɛ se ka don an ka sɛnɛ kɔnɔ n'an b'a f'i ma ka production kɛ n'o ye an ka sɔrɔ bɛ se ka yiriwa cogo min sɛnɛkɛlaw fɛ ka wari ta ka d'u ma ka sɛnɛ kɛ n'an ko agriculture contractuelle an b'a fɔ an bɛ dugukolo d'i ma yɔrɔ bɛɛ parce que yɔrɔ bɛɛ dugukolo tɛ se ka d'i ma mais i k'i ni don sɛnɛ la ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ walasa sɛnɛ bɛ se ka yiriwa olu bɛ sɔrɔ min kɛ tari la dɔ bɛ fara kan ni o bɛ kɛ i b'a sɔrɔ mun bɛ sɛnɛkɛlaw jɛ État a y'a se kɛ mais min bɛ sɛnɛkɛlaw jɛ i b'a sɔrɔ nɔgɔ b'u jɛ siko b'u jɛ minɛnko b'u jɛ ka daminɛ laburu la ka taa si ɲuman sɔrɔ ka taa engrais hakɛ sɔrɔ ka taa binfagalan sɔrɔ fo ka taa se gosili ma an ko o de t'u bolo mais ni mɔgɔbatigi nana i sen don la ka danaya sɛbɛn sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ pour que u bɛ se k'o kɛ n b'a dɔn an bɛ bɔ nɔgɔ la an bɛ Mali balo ka tila ka Mali dafa mɔgɔw balo. donc nin ye laɲini ye. Ne ye laɲini ye. ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ Salon Segu directeur 2 bɛɛ lajɛlen y'a fɔ o tun ye ɲɛbila ye zen maaw ye ŋaniya ta ŋaniya lawaleyali la yalama ni nin sigira sen kan dun ka fa bɛ se ka sabati wa. a bɛ sabati mais Saro an ka hakili jagabɔ la an ko agriculture contractuelle n'o ye ka bɛnkan sɛbɛn kɛ mɔgɔbatigiw ni sɛnɛkɛlaw cɛ u y'a yirana o don ko n'a a bɛ kɛ an k'an kɔsɛmɛ assurance agricole la ka an ka sɛnɛfɛnw lakana ka sini ɲɛsigi o bɛ kɛ ni assurance agricole de ye ka bi ɲinan an y'a projet dɔ kɛ an y'a sɔrɔ ka da jamana ɲɛmɔgɔw ka yamaruya fɛ sécurité alimentaire ni ministre de l'agriculture ye projet pilote avec la société Pula qui est une société ale ye Kenya société de ye ale ye dɛmɛbagaw ɲini ka na a lajɛ ko ka sifilɛ k'a lajɛ assurance agricole bɛ se ka tɛmɛ sira minnu fɛ nafa min b'a la pour que bɛɛ k'a ye i kɛra ɲɛmɔgɔ ye i kɛra sɛnɛkɛla ye i kɛra mɔgɔbatigi i k'a dɔn assurance agricole a sinsin bere bɛ se ka kɛ a fana ni agriculture contractuelle de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ mais o la pour que o kɛ olu ye wari min di ɲinan Kasimu bi an y'a daminɛ office du moyen bandi kɔnɔ miliyɔn 97 an y'o de commencer k'a tila assurance agricole jaabi la parce que minnu ka yɔrɔ tiɲɛna k'a daminɛ Jene k'a daminɛ Bila ka taa San parce que office du moyen bandi b'o kɛnɛ de kan a bɛ daminɛ depuis Duna Pɔna fo Jene Bada la an bɛ Bila zone na an bɛ San an bɛ Jene donc o yɔrɔ la coton fana tun bɛ assurance kɔnɔna la n'o ye CMDT ka kɔɔri ye ani maïsi minnu y'o sɛnɛ mais jateminɛ la ka daminɛ olu bɛɛ la sɛgɛsɛgɛliw la a yera k'a fɔ de sɔrɔ binna yan de kosɛbɛ assurance nana déclencher 100 sara la 30 sɔrɔ binna donc o de y'a to miliyɔn 97 kan ka tila yan sɛnɛkɛlaw cɛ a daminɛra bi mɔgɔ min y'a sɔrɔ a bɛ mɔgɔ 1000 bɔ an bɛ mɔgɔ 600 de ka assurance d'u ma a dɔgɔyara cogo o cogo a b'a sɛnɛkɛla kɔni dɛmɛ ka nɔgɔ san ka semence san donc tɔnsigi ni kunun ni bi an ye minnu wele o ye mɔgɔbatigiw ye olu bɛ taa 10 ni kɔ la an ye coopérative 20 de wele u bɛɛ kelen na ni mɔgɔ 2 ye an ye partenaires wele an bɛ foli lase d'abord ministère ma min ye an ka cakɛda ɲɛmɔgɔba ye an b'o de an bɛ baara k'o de kɔnɔna la office du Niger mɔgɔw nana ani office du Segu directeur bɛ ani office du Mopti i yɛrɛ n'o kuma ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ka fɛn fɛn boloda yan an b'a fɛ don natɔ la office tɔw bɛɛ fɛnɛ k'a boloda walasa n'an y'an pan an bɛɛ k'an pan ɲɔgɔn fɛ ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ parce que n'i y'i pan ka sɔrɔ bɛɛ m'i pan ɲɔgɔn fɛ an tɛ se ka dan an tɛ se ka nɔ bɛrɛya la an b'a fɛ office bɛɛ kɛ don hukumu kɔnɔna la ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ ka mɔgɔbatigiw wele ka na yann'u ka taa ni wari ye kɔfɛ u ka wari di sɛnɛkɛlaw ma u ka baara kɛ wari n'a dira o tɛ mais office de bɛ kɛ u bɛɛ jukɔrɔma donbaga ye k'u jafarinya pour que u kɛ hakililata kɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ danaya kɛ se ka don a kɔnɔna la fɔlɔ k'a tun bɛ kɛ mais a tun bɛ kɛ
o service technique sen tɛ don a la mais an ko de n'a bɛ kɛ sisan service technique sen ka dɔrɔn u ka sira ye min ye u ka baara ye min ye u k'o kɛ walasa ɲɛtaga bɛ se ka sabati. Ayiwa sɛnɛkɛlaw ye jɔrɔna dɔw fɔ o ye k'a fɔ ɲinan o jɔrɔlen min ye minɛnko ye u jɔrɔlen lakanako la yalama fɛɛrɛ min sigilen filɛ nin ye a bɛna olu jɔrɔna filaw ta wa? Ba jɔrɔlan bɛ yen parce que mɔgɔ bɛ fɛn fɛn la gɛlɛya bɛ yen nɔgɔya bɛ yen mais ni gɛlɛya cayara nɔgɔya dɔrɔn an ka hakili kɔrɔ de ta hakili kɔrɔ ni fɛɛrɛ kɔrɔ de bɛ ta a tɛ se ka taa kuma ɲɔgɔn kɔ a tɛ se ka taa labɛn kɔ mais minɛnko gɛlɛya min bɛ yen n'an taara bɛnkan sɛbɛn na magobatigi ni sɛnɛkɛlaw cɛ dɔw bɛ o la officiel ko ni ɲinan ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko a daminɛra surtout don nataw la u bɛ na an n'u coopérative bi kɔni ni kunun an ye ɲɛbilaw kɛ u bɛɛ y'u fɛla fɔ u kan ka minnu kɛ an y'a ye k'a fɔ coopérative mɔgɔ bɛ min na don nataw la an b'u wele an b'u coopérative an bɛ sigi kɛnɛ kelen kan an b'a kuma kɛ mais minɛnko min ni o ye semensi ni engrais ni baarakɛminɛnko ye mɔgɔbatigiw bɛ se ka na n'o dɛmɛw ye ka di sɛnɛkɛlaw ma ka sɔrɔ kɛ donc mais yanni suman kɛ tigɛ kuma ɲɔgɔn mɛna don ɲɔgɔn cɛ u bɛ engrais di joli u bɛ semensi di joli u bɛ ni minɛn kan ka baara kɛ n'o ye service ye ka rendu ka labour kɛ ka semin kɛ fo ka taa se ka tigɛ o musaka ninnu o bɛ bɛn min ma ani engrais sɔngɔ bɛ bɛn min ma ani semensi bɛ bɛn min ma ni sɔrɔ kɛra malo bɛ feere joli la donc n'a bɛ ta dépense min kɛra a laban na n'o ye ni mɔgɔbatigiw y'o kɛ o bɛ bɔ malo sɔngɔ la malo tɔ bɛ di u ma maintenant officier ka baara ye mun ye olu kɔlɔsi fo ka taa se malo tigɛli ma pour que ni malo min bɛ bɔ a kɛ malo lakika ye a kɛ malo ye malo min ni a dun fiɲɛ t'a la parce que ni baara bɛ kɛ ka ɲa n'i y'a kɔlɔsi an b'a dɔn k'a fɔ min bɛ sɔrɔ balo la maliyɛnw nafa a bɛ sɛnɛkɛlaw nafa a bɛ nafa. Munna olu t'a to malo feerela yɛrɛ sɛnɛkɛla walima coopérative u k'u ka malo feere k'olu ka wari d'u ma olu b'a fɔ k'u b'a ta malo la mun na? U b'a ta malo la parce que o de ka kan parce que n'i y'i ka balo sɔrɔ ni musaka mago bɛ wari de la a bɛ se ka kɛ ni aw bɛnna min kan yanni malo kɛ tigɛ o kɔni o ye lakika ye. Aw bɛ bɛn a kan ka kɔn de. A bɛ bɛn malo prix kan ka kɔn. Usine caman bɛ Segu usine caman bɛ Mopti olu usines yɛrɛ tɛ se ka baara kɛ san kalo 6 kɔnɔna la parce que malo min bɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ a t'u bɔ mais i b'a sɔrɔ usine tigiw yɛrɛ de kun ka ca olu de mago b'a la kosɛbɛ parce que olu b'a san ka a wɔrɔ ka tila k'a feere olu n'olu donna la olu bɛ taa fɛn wɛrɛ fɛ olu b'a malo kama de fɛ ka taa la baara k'a lasago ka tila k'a feere mais o de ka d'an ye an b'a fɛ don nataw la ni baara nana taa san 1 san 2 san 3 ni malo ye dɔrɔn i b'a ye maire Mopti ni mɔgɔbatigi o b'a kɔfɛ o tɔgɔ bɛ sɛbɛn a kan malo ja bɛ k'a kan donc n'i y'o yɔrɔ la i b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye san malo ye nin ye jɛnɛ malo ye nin ye Mopti malo ye nin ye Segu malo ye nin ye Kayi malo ye nin ye Bagineda malo ye nin ye nin a bɛɛ bɛ lasago malo min bɛ bɔ kɔfɛ i b'a sɔrɔ o lasagolen don parce que o bɛ bɔrɔ min kɔnɔ a bɔrɔ cɛ ka ɲi mais i b'a sɔrɔ a kɔnɔna yɛrɛ min b'a kɔnɔ o ye malo kɔrɔ ye o de da ka di tuma dɔ u b'a fɔ ko malo bɛ bɔ kɔfɛ o da ka di mais min b'an fɛ o da man di o da ka gɛlɛn mais o bɛ se ka kɛ parce que min bɛ bɔ kɔfɛ i b'a sɔrɔ o b'a sɔrɔ min na malo kɔrɔ don o b'a sɔrɔ daduma na ka na di an ma i b'a sɔrɔ a dunni yɛrɛ a man ɲi an ma an b'a fɔ o de kɛ dabila an ka jamana kɔnɔ an kɛ kan yɛrɛ parce que kɛnɛ bɛ yen k'a fɔ directeur office Segu y'a fɔ k'a fɔ ko kɛnɛ bɛ yen ji bɛ yen mɔgɔ bɛ yen et puis n'o bɛ yen kaban an bɛ se ka dɛsɛ mun na fɛn min b'u jɛ dɔrɔn an ka se ka kuma ɲɔgɔn sinsin mɔgɔbatigi ni sɛnɛkɛlaw cɛ n'o kɛra san 1 san 2 an bɛ malo an bɛ fa dumuni na yan an bɛ tila ka bila ka taa farafinna fo Mali kɔfɛ yɔrɔ jan. Ayiwa lakanako la. Lakana n'i y'a jate lakana baliya dɔɔni bɛ yen ka daminɛ san lamun na surtout ba kɔfɛla la caman kun bɔra samiya kɔnɔna la ka na sigi yan donc an b'a ɲini lakana kɛ sabati walasa olu bɛ se ka segin ka taga interfilew la mais o kɔfɛ fɛnɛ sanu ji ye tiɲɛni kɛ an ka lɛw kɔnɔ n'an m'an janto la ɲinan sɛnɛ bɛ gɛlɛya office de moyen bani kɔnɔ a bɛ gɛlɛya office de Segu kɔnɔ a bɛ gɛlɛya office Mopti kɔnɔ mais an hakili la yanni samiya cɛ parce que an tɔtɔla kalo 3 kalo 2 samiya bɛ se n'an bɛ baara kɛ sisan de y'a wagati ye f'an k'an cɛsiri ka musaka de ɲini a bɛ bɔ gouvernement yɔrɔ la a bɛ se ka bɔ an bɛ jisɔngɔ minɛ o tɛ bɔli kɛ mais baara kologin min n'a kan ka kɛ an kan k'an ɲɛsin o de la sisan n'an ye san ta i b'a sɔrɔ san yɛrɛ an ka digi dɔ kari la n'i ko i b'a dilan i bɛ taa miliyɔn 200 ɲɔgɔnna bɔ an ye laɲini kɛ n'o bɛ se ka sɔrɔ n'o ma se ka dilan dɔrɔn san yɛrɛ lɛ kɔnɔna la ji ɲinan sɛnɛ ye ka gɛlɛn parce que ni san nana a bɛ bɔ ba kɔnɔ nɛrɛ t'a la tuguni a bɛ walankata parce que bani bɛ bɔ Talo
ka na bɛn cɛ ɲɛ mais talo baraji ye baraji de déviation de kilomètre 60 ye canal de kɛ ka na ni ji ye dugu bɛ talo ni san cɛ a bɛ dugu 30 ni kɔ bɔ parce que office moyen bani bɛ baara kɛ commune 33 de la o kɛnɛ ka bon kabako hectare 20 bɛ bila hectare 15 bɛ yan hectare 25 bɛ ou 20 bɛ jeni donc o ji min bɛ na ni a farali cayara dɔrɔn sɛnɛ tɛ se ka kɛ parce que i b'a sɔrɔ malo n'i y'a mɛn ji bɛ jaba ɲa ma fɔ kitunu ka turu donc o de y'a to an bɛ ka jɔrɔ bi yɔrɔ labɛnni na n'a sera ka labɛn samiya cɛ dunkafa bɛ se ka sabati n'an taara agriculture contractuelle la ka assurance kɛ a sinsin bere ayiwa dɔ ye jate dɔ fɔ ne ɲɛna bi sɛnɛkɛla don a ko ale ma min faamuya an ka jamana kɔnɔ bɛɛ b'a fɔ k'an bɛ fɛ sɛnɛkɛla ka taa ɲɛ foyi tɛ kɛ ka kɛ sɛnɛkɛla kɔ bɛɛ bɛ fɛ ko in ka sigi sen kan ko munna banque minnu bɛ ban ka juru don olu la o banque bɛ wari ta ka di juraw ma olu ka taa malo ta kɔ kan olu b'a dɔn ko dugukolo b'an bolo k'aw bɛna fɛɛrɛ jumɛn kɛ ka se k'o falen aw ni gouvernement. oui o de y'a to an y'a fɔ a ka kan an kɛ magobatigiw ɲɛsin sɛnɛkɛlaw la o de kɛ u ka taa ni parce que ale ko k'ale tɛ se k'a faamuya a ka gɛlɛn o de y'a to office an ɲɛmɔgɔ yan ko an fana tɛ se k'a faamuya yanni u ka taa malo ta kɔfɛ u ka segin n'a ye an k'a di sɛnɛkɛlaw ma fɛn min b'u jɛ magobatigiw ko o musakaw d'u ma ni sɛnɛ kɛra u bɛ malo sɔrɔ k'a lasago k'a feere ka dun ka fa bɔ a la o n y'o de fɔ n ka kuma daminɛ la yanni kɛ wari ta ka taa n'a ye a bɛ komi an de bɛ ka wari kɛ ɲɔgɔn kan mali kɔnɔ yan ka taa Inde ou bien Thaïlande ou bien jamana wɛrɛ sɛnɛkɛlaw jukɔrɔma don dɔ olu bila sɛnɛ la ka na an balo alors que yanni an k'u bila sɛnɛ la ka na balo an tɛ se ka di an yɛrɛ ma an kɛ baara kɛ donc an ka office ministère ka yamaruya kɔnɔ o de y'a to an ye lajɛ fɔlɔ kɛ saro n'an ye lajɛ filanan kɛ munna an ka se ka bɔ o kɔnɔ a ma fɔ ko malo tɛ na mais a kɛ 100 sara la a kana tɛmɛ 10 kan a man di dɔw ye mais n'an ma taa o sira fɛ an tɛ se ka bɔ nɔgɔ la an tɛ se ka dun ka fa sabati gouvernement tɛ se ka nin bɛɛ sɛgɛsɛgɛ o ka office tan sigi sen kan ka musakaw bɔ miliyari dama dama i b'a sɔrɔ juru caman yɛrɛ taara a bɛ lawale la i b'a sɔrɔ a juru ma commencé ka sara mais an bilara baara la k'an ma se ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ k'a kɛ an ma se ka na ni magobatigiw ye ka n'u don sɛnɛ la ka don sɛnɛ la o tɛ k'a fɔ ko dugukolo bɛ d'u ma dɛ mais ka na sɛnɛ yɛrɛ jukɔrɔma don dɔ ka nafolo di fɛn min bɛ sɛnɛkɛlaw jɛ office b'u dɛmɛ k'u lakana ni office service technique bɛ yen n'o ye office ni service wɛrɛw ye n'an bila l'u ni ɲɔgɔn cɛ baara min kan ka kɛ k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye ne hakili la dunkafa bɛ sabati an tɛ se ka balo kɔfɛ malo la parce que bi n'i taara sugu la i b'a sɔrɔ kɔfɛ malo de ka ca ni an ka yanfɛ malo ye sɛnɛkɛla yɛrɛ bɛ min sɔrɔ a t'a bɔ ka ban a t'ale yɛrɛ bɔ kuma bɛ k'a feere an ka bɔ o de kɔnɔ an b'a fɛ office b'a fɛ ka bɔ o de kɔnɔ ministère ka yamaruya kɔnɔna la. ayiwa ŋaniya caman taara ɲinan ka tɛmɛ segu kan mɔgɔ caman ye layidu di aw dun kan k'u lawaleya o bɛna na tɛmɛ sira jumɛn fɛ sisan. bi an ye magobatigiw lamɛn minnu mago bɛ dɔw ko tɔni 2000 dɔw ko tɔni 1000 dɔw ko fana kɛra Gambia ka tigi ta ye o de kɔni sɛnɛkɛlaw ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ ne yɛrɛ sigilen ɲɛna a kɛra bi an tɛ se. Kasim ko an y'o de fɔ baro ye fɛn dɔ ye depuis n y'o de fɔ baara daminɛ la n ko baro baro kuma kan ka gosi mɔgɔ 3 la barokɛyɔrɔ la mɔgɔ min bɛ da don baro la ni i ma wele baro min na kuma bɛ sigi la ani mɔgɔ min ma wele u bɛɛ da don baro la sɛnɛkɛlaw ka u kɔnɔ kuma fɔ baro kan u donna baro la u ye kuma tiɲɛ fɔ u ye min fɔ ni min tɛ se ka bɛn u b'a fɔ a tɛ se ka bɛn o fana de ye an b'u dɔn n'o de ye o de y'a to effectivement min ko k'a bɛ Gambia ka fɛ parce que Gambia ka sɛnɛli kɛnɛ bɛɛ a tɛ se ka kɛ kɛnɛ bɛɛ kan donc ale bɛ lasago yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ kɛnɛ ba tɛ yen parce que subvention contrôlée mais yan an ka san fanfɛla la kogonin de ni Gambia ka surun dɔw de ko kogonin de ye Gambia ka ye parce que Gambia ka bi i b'a sɔrɔ malo caman bɛ dun Bamakɔ n'a bɔra ɲɔgɔn u b'a fɔ Gambia ka don malo bɛɛ tɛ Gambia ka ye malo bɛɛ tɛ Gambia ka ye caman bɛ yen u bɛ sɛbɛn bɔrɔ ka Gambia ka i b'a sɔrɔ Gambia ka yɛrɛ tɛ donc an b'a fɛ n'an bɛ fɛn min dun a kɛ lasago ka ɲɛ a kɛ lakika yɛrɛ ye min bɛ sɛnɛkɛlaw jɛ bi o ye siko ye Kasim si jɔyɔrɔ min bɛ sɔrɔ yɛrɛ la 100 sara la a bɛ 75 de ta ni si ɲuman t'i bolo dɔrɔn 100 sara la i ka sɔrɔ bɛ 75 donc an yɛrɛ ka baara ye min ye o ye cɛsiri de ye timinandiya de ye timinandiya sɛnɛkɛlaw lana k'u sigi ka magobatigiw wele u ka sigi ka kuma don nataw la minnu ye a fɔ ko mɔgɔ bɛ nin na sɛnɛkɛlaw coopérative mɔgɔ min nana o ko dɔw ko k'u bɛ se ka kɛ dɔw bɛ se ka kɛ an y'olu tɔgɔ sɛbɛn don nataw la dɔgɔkun 3 dɔgɔkun 4 an bɛ magobatigiw wele ka na coopérative lamɛn an bɛ ku cɛ an bɛ kɛ bilasira donbaga ye ka walasa u bɛ se ka bɛn cogo min na u jɔyɔrɔ ye min ye bɛɛ k'i ta kɛ ne yɛrɛ tun ko office kɔnɔna la tracteur dama b'an bolo ni mɔgɔ mɔgɔ donna contrat kɔnɔ o tracteur an bɛ se k'o bila pour que wuli joona min bɛ se ka ɲini ka labour kɛ ka semin kɛ an bɛ se ka o bila u ka compte la
walasa samiya kana don ka balo la parce que fɛn fɛnɛ b'u jɛ a bɛɛ tɛ siko ye a bɛɛ tɛ angɛrɛ ko ye mais minɛnko fɛnɛ b'a la minɛnko de b'a la hectare ba 50 i b'a sɔrɔ tracteur bɛ bɔ yɔrɔ caman na ka na mun cɛnni de bɛ na i b'a sɔrɔ sɛnɛkɛlaw bɛ jɔ rang de la pour que ka yɔrɔ sɔrɔ ka kɛnɛ sɔrɔ ka labour kɛ i b'a sɔrɔ tracteur min bɛ na a tɛ bɔli kɛ bon ni magobatigiw fɛnɛ nana ni machine ye o b'a to sɛnɛkɛlaw bɛ wuli joona n'i wulila joona ka i ka minɛnw sɔrɔ ka baara kɛ n'o ye engrais ni semence dɔ bɛ fara sɔrɔ kan ni dɔ fara sɔrɔ kan la an bɛ min laɲini nafolo bɛ sɔrɔ sɛnɛkɛlaw fɛ dunkafa bɛ sɔrɔ parce que sɛnɛkɛla n'a ye sɔrɔ kɛ k'a ka balo wari min bɛ sɔrɔ a bɛ denw bila ka taa ekɔli la a b'u furakɛ a bɛ fɛn musaba caman kɛ n'i ye wari sɔrɔ ka taa fini san sugu la i bɛ wari min sɔrɔ ka taa fini san sugu la o finitigi fana bɛ wari de ta tuguni ka tila ka taa don malo la ka na n'a ye k'a dun o bɛ tila ka wari dɔ de ta tuguni ka taa ka samara san ka taa fura san donc ni wari turula jamana kɔnɔ tant que sɛnɛ tɛ don ba la ni sɛnɛ ma don ba la jamana kɔnɔ wari tɛ munnu ni wari tɛ munnu fɛnɛ jamana économie bɛ sigi an t'a fɛ jamana économie bɛ sigi et que n'i y'a jateminɛ an ka jamana nafolo bɛ bɔ dugukolo n'a sanfɛfɛnw de kan mais munna dugukolo n'a sanfɛfɛnw ni an ka nafolo bɛ bɔ o de kan munna an tɛ se ka ba don bayɛlɛmali n'o yakubali la walasa nafolo bɛ se ka yuguba dunkafa bɛ sabati ni dunkafa sabatira dɔrɔn kɛnɛya bɛ na parce que ni farikolo ye dumuni ɲuman kɛ i bɛ wari sɔrɔ ka tila ka t'i yɛrɛ furakɛ an b'a dɔn k'a fɔ sɛnɛkɛla bɛ bɔ nɔgɔ la mais a tɛ se ka taa bɛnkan sɛbɛn ni hakili jagabɔ kɛ ani hakili caroni minnu b'a fɛ ka baara kɛ o de y'a to an ko a kɛra cogo cogo gouvernement y'an bila nin baara la an b'an cɛsiri sɛnɛkɛlaw fana cɛsirilen don dunkafa minnu bɛ magobatigiw an b'a ɲini fana k'u cɛsiri walasa mali bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ cogoya min na an ka balo kana bɔ yɔrɔ si an ni min bɔ kɔfɛ a kana kɛ balo ba ye min bɔ kɔfɛ an yɛrɛ kan ka balo sɛnɛ sira bɛɛ kan. Ayiwa faamuyali caman sɔrɔla baabu la a ka d'an ye min ye dɛmɛbagaw ye i k'olu fo kuma tɛ LUXDEF mɔgɔw an y'a ye k'a fɔ olu sen b'a la ministère de l'agriculture ale ni partenaire tɔw k'olu fo ani ni kumakuncɛ kuma min b'i bolo yaasa an ka se ka baabu ale wuli. Ok n ka foli bɛ d'abord jamana ɲɛmɔgɔw ye ani n ka foli bɛ dɛmɛbagaw ye n'i y'a mɛn dɛmɛbagaw jamana ɲɛmɔgɔ don état don LUXDEF ale de y'an dɛmɛ salon musaka la ɲinan fɛnɛ ale de fɛnɛ y'an dɛmɛ a musaka la foli b'u ye an ka foli bɛ minnu fɛnɛ bɔra n'u ka musaka ye k'u yɛrɛ ta ka na tɔnsigi la an b'olu fɛnɛ fo an bɛ fɛn fɛn nana sɛnɛkɛlaw minnu bɛ bɔ tile kɔrɔ ka bɔ san kɔrɔ ka muɲu komi n terikɛ n ka baarakɛɲɔgɔn y'a fɔ cogo min na sɛnɛkɛla fɛnɛ ye sɔrɔdasi de ale fɛnɛ ta ye kɛlɛ de ye dɔrɔn ka dunkafa sabati sɔrɔdasi bɛ kɛlɛ kɛ ka lakana sabati donc sɛnɛkɛla fɛnɛ ka foli bɛ yan bɛɛ ka foli bɛ hali aw kunnafonidilaw a ka foli bɛ yan fɛn fɛn sen sera nin kɛnɛ kan an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye an b'a ɲini k'a fɔ an ye baara min daminɛ bi a kana dan bi ma a kɛ kɛ bada ye pour que san 1 san 2 an k'a fɔ kunun an nin wagati kun ka gɛlɛn mais bi an kɛra an yɛrɛ ye parce que sɛnɛ taabolo yɛlɛmara danaya donna magobatigi ni sɛnɛkɛlaw cɛ maliyɛnw u bɛ dumuni sɔrɔ dumuni min n'a ye dumuni ɲuman yɛrɛ a labɛnna an ka jamana kɔnɔ a ma bɔ kɔfɛ donc foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye i ka lamɛnbaga bɛ an bɛ bɛɛ fo n'an bɛ ɲɔgɔn ye siɲɛ wɛrɛ ala ka kɛ hɛrɛ ye ala k'an bɛn ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Ayiwa an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn k'a daminɛ ofisiri directeur la n'o ye Ameri Kamate ka se Pate ale ma n'o ye Pate Kebe ofisiri Mopti o ɲɛmaa ye min ye Alu Badara Fofana AFG assurance Isa yɛrɛ k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn maa maa kun sɔgɔlen nana sa ni ne sera ka kɛ aw tulo a n'aw ɲɛw garisigɛ bi su in na k'an to sankaw fɛ yen san baabu bi taa yen o b'a kuncɛ a b'an ka baaraw fana kuncɛ san kɔnɔna na n'ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ Falayi Keyita ka taa se Keba Jalo ma an b'a u fila bɛɛ lajɛlen fo wulikajɔ ni cɛsiri la kabini an donna san kɔnɔ maa maa fana bɛ yen n'o sɔgɔlen don san toro la yan k'olu fo ani an ka radio partenaires k'olu bɛɛ lajɛlen fo a k'an bɛn